Bamako ana lamini na bolwara dugu Mali kono Mali ko kan an ka foli ani sanni bɛ ka ɲɛsaw bɛɛ ma hakaja na zigira nin gɛlɛn in ka kaba a bi fɛngelen de ko fɔ jamanaden minnu bi taama sira kan walima minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la kunnafoni minnu na a n'o ka kan k'o ta ka bɔ Mali kɔnɔ k'o da a tulo kan kunnafoni minnu ni jamanadenw ko k'o lamɛn o bɛ bɔ aw fa fɛ an b'o ta k'o da jamanadenw tulo kan an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲumandɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛw la ani bɔda cɛ Buwa Jabate sɛbɛnkɔrɔ ɲɛnabɔli jamukan in k'a labɛn ka ɲɛsin ma Daba Tunkara dɛmɛbaa Abdou Touré Abdou Touré i k'a dɔn i ni tile min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i yɛrɛ b'o la kosɛbɛ i k'a dɔn kunnafoni caman dulonnen kun don an bolo Dɔgɔkun furanjɛ in na sabula i k'a dɔn maa caman nana an ka kɛnɛ in kan an n'olu ye ayiwa ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina caman na o kɛra sababu ye dafa kunnafoni caman bɛ yen u ka dulon Abdou Touré i k'a dɔn dafa kunnafoni jumɛn bɛ diɲɛ na karamɔgɔ Daba Tunkara i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na min ye maa wulilenw kun y'a bali an ka se ka kunnafoni di ka se kunnama dɔ la dafa kunnafoniw na an b'a ye k'a fɔ min kɔni ye malidenw ye an y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ tamasira kan o dɔw la Libi b'o la a dɔw la Algérie nka min ye diɲɛ segin ka tɔn jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u ko ma ko OIM o de bɛ tunkaranke minnu bɛ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ o kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔ jɔ Niger o b'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'u dɛnɛ ka na n'u y'u ka jamanaw kan maliden kun cayala yen ka caya kɔsan da nin na maa 100 ani maa 9 bɛɛ nana ɲɔgɔn fɛ. Oui, mais Abdou an ma min faamuya kunnafoni dili kɔfɛ sabula i k'a dɔn anw dɔrɔn tɛ bilen radio so fɛn o fɛn bɛ ani kunnafoni di sira fɛn o fɛn bɛ yen taama sira tiɲɛni jango Libi sira gɛlɛya o bɛ kɔfɔ don o don hali bi n'a ka bi maa dɔ bɛ ye o sira kan. Awɔ maaw bɛ taa karamɔgɔ Daba Tunkara sabula maa caman b'a fɔ hali dɔw bɛ yen nɔ yɔrɔ a dan ye u na don a bɔra gɛlɛya la Ala y'a kɛ dɛmɛbagaw ni gouvernement tila ka aw dɛmɛ aw kisi la dɔw bɛna ni y'u ɲininka ayiwa sira kɔni taama kɛla nin cogo la taama gɛlɛyala est-ce que e bɛ mun fɔ maa wɛrɛ maa mun bɛ fɛ ka taa b'a fɔ non mɔgɔw ka taa garijɛgɛ de don ni mun garijɛgɛ b'a la o b'a sɔrɔ o ye maa dɔw ka conception ye nka dɔw bɛ yen n'u b'a ni ɲɔgɔnna gɛlɛya la ka ban olu b'a fɔ hali u jugu olu t'a Ala deli k'a fɔ ko u bɛ u jugu ladi k'a bila nin n'a ɲɔgɔnna sira kan donc maaw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuma minnu fɔ kuma lankolonw tɛ sabula an fana b'a ɲɛɲini ka an tɛgɛ da kisɛ de kan gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an ye min fɔ nin kɛnɛ kan n'a gɛlɛyaw wulila mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ an ye jansere f'u ɲɛna olu m'a mɛn u ye gɛlɛya min sɔrɔ u ɲɛsira la an kun t'o kanu n'u ye nka a bɛ kɛ cogo di e hakili b'a la karamɔgɔ Daba Tunkara den fitinin dɔ bɛ yen nɔ ale ba tanyana k'a to a kalo 7 la a kɛla nin sira kelen de kan donc gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ yen an b'a fɔ kunnafoniw de don a kɛ kun de walasa maa kelen ni e ye kunnafoni sɔrɔ ka ban n'i y'a di maa tɔw ma janko radio sira fɛ a bɛ kɛ sababu maa ba caman de b'a mɛn donc o ko tun bɛ yen. Oui mais Abdou an bɛ min fɔ o yɔrɔ la i k'a dɔn bamananw ka kuma don garijɛgɛ ɲini kojugu i laban bɛ taa bi dɔ garijɛgɛ da o de ye k'a fɔ min ye taama ye a gɛlɛyara a tiɲɛna nafa yɛrɛ t'a la bilen nafa t'a la bilen ka da min kan non seulement kabini i bɛ bɔ so k'a fɔ e jigi dan bɛ nanzara jamanaw ka walima jamana wɛrɛ sira min kan k'o taama ka se k'o yɔrɔw sɔrɔ o siraw tiɲɛna gɛlɛya bɛ yen min ni min bɛ sira la o fɔri ye ka ban Libi tɛ jamana basigilen ye sabula i bɛ bɔ yan k'i kun da Libi de kan n'i sera Libi o ye kɔ tigɛ nɔngɔn na ye sabula ni Ala farali kan i bɛ kisi nka i bɛ minɛ ka don kaso la k'i bila jɔnya baara la walima jugu fankelen ma n'i minɛ olu b'a wajibi i ka wari ɲini somɔgɔw bolo waasa olu ka se k'i bila nin bɛɛ ye tɔɲɔ ani adamadenya danbe tiɲɛni ye ka kala ye ka t'i ɲɛ turu a la Abdou k'a fɔ n bɛ fɛn ɲini fɛn ɲini ye wajibi ye bɛɛ bɛ fɛn ɲini Abdou maa 1000 bɛ jamana in kɔnɔ min ye fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ a ma taama taama ye garijɛgɛ ye jamana wɛrɛ sigili o ye garijɛgɛ ye ni Ala y'a don i garijɛgɛ la i bɛ sigi nka kana da la k'a fɔ karisa taara fɛn m'o sɔrɔ k'a fɔ ne yɛrɛ bɛ taa fɛn di sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye tu n'as aucune assurance donc an b'o fɔ mɔgɔ ye k'o basakili ci Abdou taama nafa dɔgɔyara siga t'a la hali ni Ala y'i kunnaja i sera ka tɛmɛ 2 heures kɔnɔ ka Libi tɛmɛ ka taa don nanzara jamana na o ye gɛlɛya ma ban dɛ o ye ko wɛrɛ daminɛnen ye sabula ɲininkali kɛ maa minnu bɔra nin san damadɔ in kɔnɔ san 5 san 10 in kɔnɔ a caman bi nanzara jamana na taa yɔrɔ t'u la na yɔrɔ t'u la sagili dira ka d'u la bi u bɛ kaba an b'o fɔ a bɛ n'a fɔ u corona coro dama tɛ dugukolo y'i kunundenw parce que e bɔra so makariko e bɔra so ɲani e bɔra so ni dusu ye a ka ɲi sabula cɛbakɔrɔ sigiyɔrɔ t'i la Ala mana taa i bɛɛ yɔrɔ min o sigiyɔrɔ ye
nka yani ka taa n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn Abdou bɛ kɛ sababu ye fiɲɛ caman bɛ yen keleku caman bɛ yen kana taa bi o kɔnɔ siga t'o la maa minnu ni maa minnu bɛ Europe jamana na anw dara yan b'a dɔn san tan laban in kɔnɔ an bɛ segin k'a fɔ maa ma gɛlɛla ji kan ka taa 100 o 100 i b'a sɔrɔ maa 10 walima maa 15 olu de sera ka dɔnyɔrɔ sɔrɔ o ye Ala ka garijɛgɛ ani latigɛ ye nka tɔ bɛɛ lajɛlen dulonnen don a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya b'o kan ani mun ka gɛlɛn n'o bɛɛ karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛ taa sira minnu fɛ i y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ yen olu fana b'u wajibiya k'u fara u kan Libi k'u ka kɛlɛ kɛ e bɔra i ka jamana na e bolila sɛgɛn ni ɲani ɲɛ e taara bɛn kɛlɛ kɔnɔna na e ti sɔrɔsi i ma sɔrɔsiya kalan kɛ k'i ka taa fara dɔw kan ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ don wa u b'a fɔ i ka fara u ka jagoya la binganikɛlaw de don parce que Libi tɛ jamana basigilen bilen foyi tɛ yen min tilennen don foyi tɛ yen min ye tiɲɛ ye donc Libikadenw yɛrɛ kɛlen bɛ ka jɛkulu caman siri bɛɛ b'i kun dilenna a si ni sababa tɛ kelen ye donc e ko i bɛ wuli hali bi o la ka taa anw di nɛgɛ anw d'a fɔ nk'an bɛ dugawu k'i ye sabula a dugawu n'a makama bannen don kabini i ma wuli yan dugawu bɛ kɛ fɛn min na o dɔnnen don fɛn min n'a ma ɲi ka ban a tiɲɛnen don n'o fɔra ye kabini i ma wuli n'i taara bi dingɛ kɔnɔ ye Abdou Touré i k'a dɔn i yɛrɛ y'o laɲini donc i ka kisi o ma kuma minnu ni fɛn minnu bɛ fɔ e k'o jateminɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn Libi jamana tiɲɛna a ka ca san 20 ye siga foyi t'o la tɛmɛsira tɛ yen lafiya bɔda tɛ yen baara tɛ yen bɛn kɔni kɛlen don kan ka se ka bateau sɔrɔ yen k'a fɔ i bɛ yɛlɛ ji kan o ye sifilɛ jirinin ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko min ye kojugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan kuma caman bateau ninnu bɛ dilan maa minnu fɛ professionnel tɛ dɛ u bɛ jiri san danganda yɛrɛ de la yen u yɛrɛ de bɛ kɔli san k'a tigɛ ka forme d'a ma ka moteur sigi a la minnu bɛ o baara kɛ o b'a sɔrɔ o ye aw yɛrɛ minnu kan ka taa ani minnu y'aw ka wari minɛ kokisɛriw n'u ye moteur sigi a la u b'a boli cogo jira aw la ka boussole d'aw ma ni n'aw jiginna kɔrɔ man dɔɔni a ye aw ka bateau a y'a ŋana sabula kɔrɔ ni fɛla kan ka taa yen nɔ de a bɛ bila ji kan ten o fana an bɛ se k'a fɔ hali u yɛrɛ ka fisa mais dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye bateau dɔn ye fiɲɛ bɛ kɛ min na i n'a fɔ mɔgɔw bɛ da dilan minnu kan piscine da ni plage daw la o ɲɔgɔnna bateau bɛ yen nɔ u bɛ fiɲɛ k'a la mɔgɔw bɛ don a kɔnɔ ka ji kana minɛ heure min mun kɛ ji kan a ka ca ni heure 18 ye dumuni tɛ yen a mana wuli ni mun ye o de don et puis a bɛ wuli kunfɛ de kɔgɔji fana sanfɛla bɛɛ minnu y'a kɛ olu b'a dɔn fɛn min kɔgɔji sanfɛ mais non c'est pas possible ɲɛgɛnna ta tɛ yen mɔgɔw k'a kɛ to kuma na foyi tɛ yen wa n'i sigila position na dɔ la fo ka taa o se i tɛ se ka bɔ position na parce que e sigilen bɛ k'i sen fila écarté dɔ fana sigilen bɛ yen dɔ fana sigilen bɛ sigi cogo wɛrɛ la k'e ka heure joli kɔ o kɔnɔna na donc i y'a fɔ cogo min na o kun ye Libi bolo kan Algérie ani kana Niger nka gɛlɛyaba min bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara gɛlɛyaba min bɛ yen n'an bɛ ka an sɔnni d'a kan o de ye maa minnu bɛ bɔ yan sabula olu ta bɛ jate nin caman na b'a fɔ ko ni maaw bɛ wuli u yɛrɛ ye nka minnu bɛ bɔ yan ka taga min ye Arabie Saoudite minnu bɛ yan ka taa Kuwait an bɛ se k'a fɔ a bɛ n'a fɔ olu bɛ ka adamaden yɛrɛ de feere. Abdou i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen i da donna na k'a fɔ jɛkulu dɔw bɛ yen ani agence de voyage dɔw bɛ yen agence minnu sigilen bɛ normalement Maganta ani hijiw ni imuraw dilanli kama o caman yɛlɛmana n y'a dɔn covid ko in maa tɛ taama bilen ka taama kan olu ye sira wɛrɛ ɲini sira wɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye a baara bɛ kɛ ka kɔrɔ nka a juguyara tile 2 in na kosɛbɛ sabula u bɛ maaw ta yan k'a fɔ ko ayiwa u bɛ t'u don baara la Magan jamana kan u bɛ diyagoya sɛbɛnw kɛ maaw yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ d'u ma fana u ka wari ba sara u bɛ taa n'u ye k'a sɔrɔ u ni maa ma bɛn a kan Makan hakilina ɲuman t'a la jigiya t'a la maa dama min bɛ o degun n'o ɲani kɔnɔ Magan jamana na walima arabu jamana na a maa ka ca kosɛbɛ an y'a kɔlɔsi k'a fɔ musow de ka ca a ko la kosɛbɛ sabula minnu ni minnu ye degun sɔrɔ a la minnu bɛ ɲani na nin ko in kɔnɔ a dɔnnen don n y'a dɔn maa caman y'a ka bɔ i ma kɔsa in na hali dɛmɛ kadira kɔnɔ minnu muso dɔw dɛmɛna u ka se ka faso sɔrɔ nka dɔw dulonnen don hali bi o ko bɛ cogo di minnu dulonnen don hali bi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Dunbiya ye ni o ye Dawuda Dunbiya ye ale ye 16e maa ye a bɛ Arabie Saoudite ale de b'an dɛmɛ a la kosɛbɛ Arabie Saoudite ni Magan bolo in bɛɛ kan a bɛ taa ni ka segin kɛ ka taa fo Kuwait waati laban in na i y'a fɔ cogo min na maa caman bɛ gɛlɛya kɔnɔ Maliens dama tɛ Ivoiriens b'a la Guinéens b'a la nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna donni na
donc kumaw bi sena ma to fol dem na ka bakara do batungara donc anya fo mawi a dossier en table fanga nobo ala ma chama be no mu dossier yere balan folo ma chama be no mu to be kuina a chama be no bollindo u bollindo u ka nyini a do be rasulu siglembe arabsalu tere wal makwet u tunnendo do be malla no u tiso telephone na ble fu kalma ka fil betunu mais kuma kan mun bambulu andi la kalame ga radio minyi dungu do beni jomkan yi ko do akada yanga sinka akala mo kalame femunu ba kokoro femunu damne ne be wala sa ab ko be seka da sala to min do warta mo seka fam an wala me dawda dumya minyi kabo arabi saoudite minye maliano trafiqué lié kanubla nyenene bara jugula ya segen jugula ya on la kafo 16e ta mo citoyen tuguni maintenant appel lancé Mariam Samake mais mo vient trafiqué ne kala a démarché au coxeur et kalana Moussa Boré on a dénoncé gendarmerie là a recherché le mec à le mec qui dogo ma ka don dogo le ntanye akara chocho un jour abem ne de tege be kaka uba nunu na uba ngalo sugu be tege wiye et puis betla ka mufuye ni problème yo soratan ube vocal ne femme non tuma ku kabuli konu bolla ko kata police là ko comme ça ku ve la beauté sinon abe bu bet mara bu kala na ya ni fa ni ku kabuli olu le ba boli ne ko ni fo wiye alors que il y a loi là tant que il a do minga séjour bibolo alors il n'est pas normal qu'il kabuli mais seulement côté kelemi mbala côté kelempe mbala même c'est quand nous demain ou est contrat tagnai c'est contrat tout bolo ka flama mi voulait bien 600 au démarcheur troko ali jara o e mina naya agenda mina naya yo bla contrat de signer là Bamako ou be bla contrat de signer là ka warba na arabula comme ça ne nunu nana abara ko nya tinye nu bora mena nu ko kuka ubesing arabu ba foko foko ko war sara kaso uluma war mena ko kso ndia war mena anya contacter ko ay contrat mi signé ay denim blaga contrat mi signé Bamako ko contrat ci amakana o contrat mena amba ira ka employer la nana min to la amba yuro la ninde ika war mena mais ika bara denire ay mi ci makana ta amika war mena alete akado keraya anyo ofenge olutara olutara chukudi anya demande a employer fedron ama nyini fe ka visa ressource dama akaka wari angongo wari ko ama warmine ko ba amba munne ken ante warsara man se ka dore ka amba fanga consulat wala ambassade no se ka de chukubina au fond amase ambassade amase consulat la a visa ressource dama otara o kalaba kado flankera anya mo daw kan kata bureau de travail là on yere de mo da kan 16e kata bureau de travail là bureau de travail là ko contrata bolo dama bloc ma wala tukuni ko chema aka bien da ma ka bizarre sorti da ma wala ba faire transfert tribunal là donc o ka bien ne fene direct au tara donc il faut que anga autorité de tutelle ka fanga famune ya ama fuka temelwanye non au côté o fanga famune ka fo anga mo fami se ka josoro choko do konta ka damne ka ke asro ya ke kontra kunye parce que vous là na contrat tout boulot ni contrat be mbolo o ko re na contrat te fin mbolo na tigeni yanka fananche na so ijobala aka chocho ka sariabo o jote ka wote ka usra kande sika sitola e nembela agence munumbulana agence munumbala bulana damarudo na agence bakilembala nie la dilikane kasuma ni mo na na tukune ka affaire traiter ou ka agence niveau là et ni ambu fanal dénoncer ko fanal ces gendarmerie là voilà ni ku doda dumiyai kabo Arabie Saoudite 16e nyimodo no mamnu mbi no nayi to folike o ma folo o Moussa Boré o sigli Arabie Saoudite ale kona le kelme ka tuike folo ale tunendo o flana o di akwa correspondant no o Ali Jaray o mais agence mun bala dama du mun donendo abaraina oui mais Abdou ikado ko fe agence do to ko fori ay fantoma fofolo d'accord OK donc ambo rod labi o koro kramo de batungara akalaje jima jolena parce que waddo kala gela temna ni bennigo kan sabula
a dɔw wulila ka bɔ arabu jamana na surtout Arabie Saoudite ni Kuwait kana contrat signé gouvernement yɛrɛ ka branche dɔ ye ni o ye APG k'u bɛ taa ni jeunes ye k'u bɛ taa baara kɛ mun ye cuisiniers ye minnu ye chauffeurs ye minnu ye baara wɛrɛ kɛbagaw ye donc fo mɔgɔw k'a ɲɛ minnu n'a ɲɔgɔnna ko wulila fo mɔgɔw k'a ɲini k'a dɔn an ka mɔgɔ minnu bɛ yen lasigidenw ani minnu fana sigilen bɛ yen nɔ ka kɔrɔ ni jamana yɛrɛ sigibagaw don u ka u ɲininka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɔlɔ sani u ka maaw engagé n'a ɲɔgɔnna na sabula ni maa tuna ye ka ban i bɛ gɛlɛya kɔnɔ mun bɛ yan nɔ n'o bɛ aw dɛmɛ walasa aw ka se ka contrat ninnu signé a caman na fɛn minnu bɛ sɛnɛ u t'o kalama. Oui. I tɛ se ka bɔ o kalama parce que min ye i bila ka contrat signé wari bɛ di o de ma o de bɛ contrat ko kalama o de bɛ baara ko kalama kuma b'o ni baaratigi de cɛ arabu jamana na donc n'o ye wari bɛɛ minɛ k'a ban e kɔni kɛra maa feerelen ye i kɛra jɔn de ye e kɔni i b'i tugu ka taa o k'a kan mais min ye ko yɛrɛ gɛlɛyɔrɔ ye somɔgɔw b'o ko de dogo kɛlɛ maa si kana b'o kalama k'a dogo u b'a dogo. Parce que voilà u b'a dogo surtout muso i bɛ se ka kari cogo di i denmuso i balimamuso ko mɔgɔ nana contrat d'o ma e yɛrɛ m'o sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn k'o bɛ taa baara la arabu jamana na i m'a ɲɛɲini i m'a ɲɛdɔn dalu jɔnjɔn foyi t'i bolo e bɛ tila ka da i den kan a b'o dogo kɛlɛ k'o bila ka taa wayi n'o taara n'a ma ɲɛ o taara turun i k'a dɔn a tɛ wari sɔrɔ bilen a dɔw b'a la hali u tɛ dumuni kɛ a dɔw b'a la hali u tɛ siyɔrɔ sɔrɔ alors maa minnu ni maa minnu b'o kɔ kɛ kabini Ala ye Mali jamana da an b'o cogo kelen de la kokisɛriw diɲɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ maliden ka turun maliden ka se ka gɛlɛya sɔrɔ i b'a sɔrɔ a maliden ɲɔgɔn de b'a kɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ yan k'a fɔ n bɛ taa n'i ye Faransi n bɛ taa n'i ye Canada n bɛ taa n'i ye Amérique i k'a dɔn o réseau bɛ yan o réseau bɛɛ dugu ninnu fana na Amérique ni Faransiw ni fɛnw na mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ balo foyi la o kɔ même Libi hali Libi janfaba min bɛ yen maliyɛnw yɛrɛ dama de bɛɛ ka ɲɔgɔn janfa i y'a dɔn gɛlɛya don o tuma an balimaw n'an m'a lajɛ an bɛ ɲɔgɔn dun ɲɔgɔn dun in dun a tɛ foyi ɲɛ sabula a bɛɛ taara tunga fɛ fɛn ɲini ne e taara kɛ ko e ye yen dɔn i ni maa jugu taara fara ɲɔgɔn kan k'i ka jamanadenw feere k'u janfa Ala t'o to i la. Karamɔgɔ Daba Tunkara ka kuma latigɛ tɛ fɛn fila in i y'a fɔ cogo min na an delila k'a dɔ ka kabi k'a to min ye Kuyate an y'a ka démarches kɛ radio kelen in na Ala nana ni sababu ɲuman ye Dawuda Dunbiya kelen a ye fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ muso in nana mais a nalen a ko ko c'est impossible incroyable a ko ale fa tun t'a ka tagali kalama ba de ye a ɲɛnabɔ ni ale ni ba ale ni kokisɛri olu de y'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Exactly. Libi ta fana ye min ye maa caman mɔgɔw bɛ mɔgɔ minnu minɛ Libi k'a fɔ k'u ka mɔgɔw wele ka wari ci siraw fɛ mais o mɔgɔw tuma caman suraka minnu bɛ u bila ka weleli kɛ u ni mɔgɔ minnu bɛ kuma maliyɛnw de bɛ kuma o ce qui veut dire que il y a un malien derrière tout à fait san laban in na an ye gɛlɛya minnu ye maliyɛnw kan k'a daminɛ farafinna ka taga bila min ye arabu jamanaw kan ka taa bila farajɛla a gɛlɛya bɛɛ jubaju fana dɔ ye maliyɛn dɔ de ye maliyɛnw de b'a kɛ en général maliyɛnw de b'u ɲɔgɔnnaw janfa olu de bɛ wari minɛ u la ka taa n'u ye sirajugu fɛ olu de bɛ wari minɛ u na ka visa kulu d'u ma olu de bɛ wari minɛ u na ka t'u feere arabuw ma baara gɛlɛyara donc baara gɛlɛya o kan ka kɛ sababu ye an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakili la tungafɛ taa ka di tungafɛ taa dabɔkun ye nafa de ye i bɛ taa jamana wɛrɛ la waasa i ka fɛn sɔrɔ ka taa ka n'i faso la ni o jamana wɛrɛ taara kɛ turunyɔrɔ ye ka taa kɛ janfa kɛyɔrɔ ye yalima i turunnen i ka jamana kɔnɔ o man fusa i ka taa turu jamana wɛrɛ la i fa tɛ yen ba tɛ yen dɛmɛba tɛ yen limana tɛ yen soma tɛ yen kuma filɛ nin ye o de ye kuma yɛrɛ alors Abdou ni kunnafoni wɛrɛ tɛ an bɛ nɛgɛjuru labila sani an ka nɛgɛjuru labila min ye tunkarankew ka bolo kan hali bi ka kɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 61 min ye kunnandiyaw ye a bɛ kɛ maaw ye association mun bɛ yen nɔ ni o ye conseil supérieur de la diaspora malienne ale président ba Mohamed Chérif Aïdara min ye Mali gouvernement ye ministère du Mali extérieur sira fɛ a kɛla sanu jalatigi an ko chevalier l'ordre national ɲinan ta la donc an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ a ye kunnandiya min sɔrɔ o ye cɛsiri caman de ye donc tɛgɛ kana jigin bilen hali bi a ka caman fara min ye wulikajɔw kan walasa maliden mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ degun na maliden minnu bɛ jamana kɔ kan na u k'a kɛ fana kɛ fɛn o fɛn ye u k'a ɲini k'a d'u ma walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka dama kɛ jamana ko la.
Oui, Abdou a kun se ka kɛ ka tɛmɛ o kan i k'a dɔn min ye Mohamed Cherif Aidara CDM président jamana yɛrɛ ka bonya ta k'a sɛgɛrɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri la sabula CDM sigi furadama ka n'a bila bila a kɛra an ɲɛna baara ni baara minnu kɛra wulikajɔ minnu kɛra an bi caman don a la sabula caman kɛra an ɲɛna an da donna baara caman na i k'a dɔn faso ka jalata k'a di Mohamed Cherif Aidara ma a n'a ka kan sabula i k'a dɔn jɛkulu ko ale naku de ye ka dɛmɛ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan baara minnu kɛra i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a caman yira ka taa maa caman nɔfɛ hali ka da min ye o san na ka bɔ yan ka taa Côte jamana na Côte guerre kɛra maliyɛn dama min ni tora la maliyɛn tɛ Mali faama tɛ min dila ka wuli ka taa hali k'a fɔ ko nin ko in kɛra an nana ɲɛɲini hali ka da ma Mohamed Cherif Aidara ani bonya ka kan hakili b'a la an n'a ye taama kɛ ɲɔgɔn fɛ Abidjan ani Daluwa i k'a dɔn maliyɛn dama min fara Côte kɛlɛ la i k'a dɔn ka t'o ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn au moins a ka dɔn k'a fɔ jamanadenw bɔra kalama hali ka da ma o ye koba ye o donni kama ka wuli fana maliyɛn minnu bɛ kaso la Abidjan ka taa malo d'u ma ka taa dumuni d'u ma ka taa b'u ye Mali tɔgɔ la hali ka da ma o ye koba ye ka tila k'a ɲini tuguni fana karamɔgɔ Daba Tunkara maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ kaso la Abidjan a ka kɛ sɛbɛn ka kɛ Mali ni Côte ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ka jamanaden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ye gasi kɛ ni u kan ka ɲangi u ka ɲangi n'u ye kasɔrɔ don u ka n'u dafa u faso la u bɛ ɲinina walasa jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛ se ka daminɛ cogo min na ka tila ka sɔrɔ dɔnba ɲini minnu bɛ yen n'u bɛ kaso la kasɔrɔ jalakiba tɛ n'u bɛ bila cogo min sɔrɔ dɔnbaw ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to i k'a dɔn maliyɛn minnu bɛ kaso la yen ni jalakiba t'u kan n'u ni bilali ka kan o sɛbɛnko ka ɲɛnabɔ joona maa min y'o kɛ Mohamed Cherif Aidara sisan kɔni an farala ɲɔgɔn na pewu minnu kun bɛ wuli ka jɔ ni ko ni catiribɔ kumaw ni fɛnw na u y'a dɔn k'a fɔ u jɔyɔrɔ tɛ ngolo fa n y'a dɔn u n'a faamuyali sɔrɔ Abdou Touré i k'a dɔn an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma k'a da u tulo kan u suwalen bɛ radio Jɛkafɔ la nin wulikajɔ minnu ni malidenw bɛ ɲɔgɔn janfa la i k'a dɔn ka taa ɲɔgɔn fɛrɛ siraw diya walima ka taa sɛbɛnlankolon di ɲɔgɔn ma an maliden minnu bɛ jamana kɔ kan a caman kɛra aw ɲɛna a bɛ caman dɔn o tuma an bɛ nɛgɛjuru bila an ka ɲɔgɔn bilasira kangari da siraw la an ka ɲɔgɔn bilasira i k'a dɔn kuma ɲɛfɔliw la a bɛ minnu kalama an juru bɛ minnu kalama an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o de bɛ kɛ sababu ye min ye janfa ye caman ka bɔ a la o tuma ni nɛgɛjuru bilala alors Hélène ni maa minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ni téléphone ci man kan hakaja maa o maa n'i bɛ jamana kɔ kan farafin jamana tubabu jamana Amérique jamana n'i bɛ dɔ dɔn nin na i k'a dɔn i bɛ se ka kɛ misali ka maaw bilasira nɛgɛjuru de ye 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 kuma b'a bolo maliden minnu bɛ Mali kɔ kan an n'aw de don Mamutu 00223 20 24 76 29 a bɛ radio Jɛkafɔ sanfɛ Tunkarankew ka kɛnɛ don an n'aw don maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan salamu alaikum ça va très bien an bɛ Ala tanu Gabon jɔn don Touré alors Touré maliyɛnw bien alors Touré Gabon nɛgɛjuru tigɛra 00223 20 24 76 29 an b'a fɔ a ye n'a ye nɛgɛjuru ci ka ban n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a k'an lamɛn fɛn minnu na a b'o lamɛnni to yen k'a kɛ téléphone ye n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ Mamutu i k'a dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum allô oui bonjour monsieur bonjour Daba Tunkara naam Demba Sinayogo k'i wele ka bɔ Italie Demba Sinayogo ka bɔ Italie Demba buongiorno come che stai io sto molto bene tutti bene tutto a posto sì Posto bene. Ok. Alors, Demba, bisimila an tulo b'i la janfa jumɛn maliyɛnw yɛrɛ dama b'o kɛ ɲɔgɔn na kɔkan na n'i bɛ dɔ kalama janko aw ka jamana kan i k'a dɔn mun ni mun bɛ se ka kɛ. Bon n bɛ se ka dɔ fɔ a la. Naam. Ka da kan n yɛrɛ ye Libi sira kɛ Sahara fɛ. Ne ka kuma i fɛ ne nana Kɔgɔji de fɛ. Voilà n ye 2007. n ye Libi sira in kɛ n nana Burkina ka taa Niger dugu dɔ bɛ yen ko madama dugu yɛrɛ tɛ militaire camp don mun bɛ ka jamana gardi n ye wagati kɛ yen kosɛbɛ vraiment en réalité a ye kuma min fɔ a ti fɔ ka tɛmɛ o kan o jɛlen don kojugu anw yɛrɛ dama bɛ min da ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ o da anw kan parce que minnu bɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ bɔ faso kɔnɔ donc ni u mɛnna yɔrɔ ninnu na olu de bɛna yɛlɛma ka kɛ confrères ye donc olu de ka jugu maliyɛnw an dama mɔ kosɛbɛ voilà ne yɛrɛ min filɛ ka fɔ n ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la
ka yɛrɛ libi tuma min kɛlɛ bɛ o wagati ni sinon n tun bɛ yen ko n tɛna yɔrɔ pofie n ko n ti yan fɛ mais kɛlɛ kama donc ni n tɔɲɔgɔn ko n ko kɛlɛ ti ban an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ ji tigɛ an bɛ na ala ye ni ala kisi la min na o bɛ kɛ o wagati yɛrɛ ne ka arrangement fɔlɔ n y'a sara mɔgɔ min ye pour que n ka se ka don batonin kɔnɔ ka na a wari hali sini a bɛ tagalen o tun ye maliyɛn ye jɔnni kun don i b'a tigi tɔgɔ dɔn wa bon en réalité n tɛ se k'a tɔgɔ yɛrɛ se u b'a wele yugu voilà mais a dɔnnen tun don kosɛbɛ an taara a kama ka ye mais comme bon mankan bɛ jamana kɔnɔ aw yɛrɛ dama ka taa mankan dɔ wuli donc mɔgɔw bɛ na a ye sabali a bɛ tan donc o sababu in na awɔ ko in kɔni caman bilala ten ne yɛrɛ n obligera ka se ka na mais mɔgɔ min yɛrɛ ne arranger ka na o ye Burkina de ye voilà jamana wɛrɛ voilà sinon ni wari dira min ma n'o ye maliyɛn o y'a dun donc n ye Burkina dɔ bɛ yen nɔ n y'ale négocier ni wari dɔɔni a ko problème t'a la an bɛ dɛmɛ an bɛ lataga o ye de sababu la n sera yan oui mais Demba e yɛrɛ ɲɛna mun ni mun jamana ɲɛmaaw kan ka mun kɛ nin na maliyɛnw yɛrɛ dama kan ka mun kɛ waasa a bɛ dabila bon tiɲɛni ka tiɲɛni na minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ Mali la a mɔgɔ ninnu na ni olu lakodɔnna u ka minɛ k'u kiiri cogo la tiɲɛ sira kan n'anbara kana k'a la bon minnu bɛ kɔfɛ yan nɔ an kɔfɛ mɔgɔ anw de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ la ni an bɛnna kelen ma mais n bɛ wele min da ne yɛrɛ taamakɛla ɲɔgɔn ma n'a gɛlɛya sɔrɔ an maliyɛnden farafinden jɛ an ka ɲɔgɔn minɛ don o kana kɛ gɛlɛya don ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ka nɔgɔ don min na ni gɛlɛya nana aw ka to ɲɔgɔn bolo merci bien Demba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Itali i ka nin kunnafoni a bɛnna kosɛbɛ merci bien i ni ce ok n ka foli b'aw yɛrɛ kosɛbɛ a diyara n ye merci bien 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 maliyɛnw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn janfa i k'a dɔn siraw fɛ tunkata siraw fɛ a nana ni tiɲɛni caman ye arabu jamanaw ma to tubabu jamana olu kɛrɛfɛ tɛ farafin jamanaw nin bɛɛ b'a la aw minnu ni a delila k'a ye walima a bɛ dɔ kalama a kun ye a ka se ka dabila an yɛrɛ dama an kana kɛ ayiwa suba ye ka ɲɔgɔn dun nɛgɛjuru b'a ka bila kan radio jɛkafɔ sanfɛla don nɛgɛjuru ci i ka hakilina i k'o fɔ 00223 20 24 76 29 Mamtu dɔ bɛ nɛgɛjuru la a suwalen bɛ radio jɛkafɔ la allo salamu aleykum wa aleykum salam ko daba naam bisimila jɔn don o ba tuma nba Mohamed Jawara ni Gabon Mohamed Jawara Gabon bisimila Mohamed Jawara bisimila o ba tuma alhamdulillah Jawara ko na ni kunyi dai iyo o kunyi ne ba ta ga yin no ma aya mi songa asire mo asire aywa merci bien Jawara noari ando baraji aywa mina rabbi amina mi Jawara kunyi ne ba ta mali su ko ma de be ko mali da mo ko mali balle ayo ana do sabale man ya rabbi allah amin tonkara Jawara merci bien 00223 20 24 76 29 maliyɛnw an bɛna kɛ diɲɛ yɔrɔ la an k'an bɔlen ba aw ma an yɛrɛ dama kɛ mɛ i k'a dɔn wara ye an bɛ k'an ka ɲɔgɔn dun i k'a dɔn taama sira kan Aruna Kulubali depuis la Suisse i k'a dɔn an tulo b'ale la Aruna Kulubali salamu alaikum allo Daba buongiorno buongiorno come che stai tutti bene come va tutto a posto tutto a posto sì allora dimmi allora sì Daba Anta yɔrɔ jan an ta baga agence de voyage ma fu minnu ka jugu maliyɛn yɛrɛ ma kɔfɛ o y'an ka lasigiden-so yɛrɛ de subhanallah n bɛ mun fɔ fana fɔ an b'a fɔ sɔrɔ mali ɲɛmɔgɔ ɲɛna komi u bɛ k'a fɔ ko une nouvelle refondation vraiment an ka ambassade ko ninnu ka ɲɛ filɛ kosɛbɛ et puis on se demande la question comment on devient ambassadeur au Mali ou bien comment on quitte le Mali pour aller travailler dans les ambassades. Vraiment d'abord ça c'est un grand problème. Parce qu'au final des Maliens ils vont dire que mon là doit ambassade là où il fait donc mais vraiment les gens qui viennent ils ne sont pas à la hauteur. Bon, surtout faut pas que les ambassades deviennent comme les postes politiques. Moi a voté ni mambenga fait mobile kata masala haina a connaissance na central. Et puis nous, on a fait un plan, ni moko soukandili ni fengo. Mais ça va, moi je veux que tu fais une émission spéciale pour ça. Maintenant qu'il est, donc il y a certains détails, nous n'y finissons. Ok, c'est avec plaisir, Aruna Kulubali.
Flana et Mouye Fona, Mohamed Serif, là, vraiment, il ne le mérite pas. Next time, là. Non. Mohamed Serif, il dit sur Rayo. Koulibaly, allez, Avignon, donc. Avignon, allez, Sorayo. Merci, mon frère, Arnaud Koulibaly. C'est vraiment, c'est super ton idée, oui, c'est. Donc, quand je dois rencontrer quelqu'un. Donc maintenant, il faut que le problème des ambassades, qu'on en parle et puis qu'on en trouve des solutions à ça. Très bien. Ok, d'accord. Koulibaly. Bon, on veut qu'avoir tout le monde là. Bon, qu'il regarde aussi le cas des ambassades aussi. Vraiment, c'est un grand problème. Et puis, les ambassades coûtent très très cher. Tout à fait, tout à fait. Très cher au gouvernement malien. Bon, donc, Assimi Goïta n'a pas Rwanda. Ah, moi, je connais ma numéro de boulot. Quoi que numéro de boulot? Ah, Assimi Goïta. À quel numéro de journaliste c'est de boulot? C'est nous. Mon confrère là. Merci bien, Aruna, merci vraiment. Allez, au revoir. Merci bien quand même. Voilà, 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78. Dobe Negajuru là, salam alaikum. Bien, alors, Ikado Negajuru Kwanebe Mwakabla là. 00223 20 24 76 29, Abdou. Negajuru allô? Allô? Sumo Wakene. Allô, ça va? Sumo. Korbasteno. Konba Bagayo, Ekutran Bata. Allô? Kunba Bagayo Guinée Equatoriale. Aywa, Kunba Ibabu Famia Awo. Ouais, excellent. Dara Kerna Nigérien, Otoko Hydra, Jamais Hydra, comme Mekanato Boramon. Malien du Hydra Nigeria. Ouais, Malien pour Hydra, I was to go. Aika Warminega, Chimukbo, Nyoncho Manyanabo. Awari mina na ko sina communauté ne bora maladresse communauté ne ko def kala mo extra la ne bora maladresse kana ni o topi ne gambie to ko ba carte buguna kana ni sira nyoko fe o gambie to ko ba afana ko mo mi raba malien torosra kana malien du bo seka tarne di malien temo wa tant la dem na ka bo ko ka bo Lagos kana Yaoundé dala ke comme Nigeria tu phrase mais mata anglais mo Orla Samgona, one of our Banaka, Nigeria, never go over Miracle, or Bana Nigeria, and you will take a booty, look at Wakan Labana. Well, I care at Kohydra, I can't go to Mekoma, I got to go to Gadowa. I can't say that one, and you said I didn't work in Jamaica, I put it in there. But now, I got to go to the Fugal, Jamaica, Commander of the Antotrack. That's a kind of Alors, Kramoke, il va faire mon question pour que nous ayons dabla. Ah? Munganga ke wasa ninga dabla. Kunga, mira con garne na casa, kanga sponsor na tembe de conseri. Ko tama mago sa tra ko conseri de. Wo oti nen an male to roba da no zoro tena atuko bragono. Male to roba da no Cameroun. So sla do kwa. Wo ku ka bo Nigeria kana Yaoundé. Douala Cameroun Douala a passé wa wolo vlaje wa chegime wa dulo vlawe minalo daga se daga tamotena mane ro ke wa biolo la ko daga se daga tamotena wa war masunu Douala orki kabo Douala kana kabo Yaoundé kana de got kana Douala wa chegime du Très bien. Alors, il faut croire maintenant ni ala sona fama obame. Voilà. Merci bien. 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 Amalmon Anuru Kera Ngere Kanwa Ngono Fara Sabla Minye Kokseruye Kokseru Kembe Sababuye Jamana Don Yere Kudun Foka Ukulu Du Kaba Gelabi Malien Kadnye Yorobe Imanata Yororo Imalie Nywa Debiti Ida Dukumana Kika na Fulutien Ikado Kataki Itoso Anikungoni Nywaje Arabu Jamana Ikado Cleveland na Mini Mingera Udona Tuabu Jamana Kerebete Frafi Jamana Botu Wokilela Mami Mbe Nibi Dodwana Imseka Nyefoli Kanye Negajuru Bika Blala 00223 20 24 76 29. Voilà. Mantou. Allô, salam alaikum. Allô. Naam.
somɔgɔw kɔrɔ basi kɔni t'aw la kɔni. An bɛ Ala tanu. Mohamed Tirera don ka bɔ Gabon Libreville. Tirera ka bɔ Gabon Libreville an tulo b'i la. Ne ka kuma bɛ min kan quoi. Démarcheur ninnu ka affaire ce n'est pas ne bolo o tɛ kojugu ye quoi. Mais mɔgɔ jamana yɛrɛ ye mɔgɔ minnu yɛrɛ déplacé ka na anw kama n'o ye ambassadeurs ye. Ils sont là pour rien. Ah bon? Ni wari t'i kunna o da t'i ka ko la. Le cas m'est arrivé. A cas ye ne yɛrɛ sɔrɔ en 2015. N ye 100 ans de kɛ Libanɛ dɔ bolo baara la Gabon yan nɔ. Awɔ. 100 ans ni don min na a ye n bila ka bɔ baara la ko n ka taa n plaigner yɔrɔ min ka di ye n ka droit ko la. Awɔ. N taara ambassade la. Awɔ. Ambassade ka secrétaire général. Oh là là. Oh là là. Oh là là. Terera, d'accord. Ok, de la façon, ni sera ka cɛ ka don an bɛ yaw kama 00223 20 24 76 29. Allô, oui? Allô? Allô? Oui. Salam alaikum. Alaikum salam, madame. Somɔgɔw kɛnɛ. Somɔgɔw wele. An bɛ Ala tanu. Ok. K'an wele ka bɔ min? K'a wele ka bɔ États-Unis. États-Unis, ok. États-Unis dugu jumɛn? North Carolina. Hein? Caroline du Nord. Ah, Caroline du Nord. Ok, an tulo b'i la, madame. Aw ni baara. Marhaba. An b'aw bɛɛ fo, Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Amina ya Rabbi, ami. C'est mais la émission là mais bon en fait m'aw lamɛn kuma bɛɛ. Ala kunnafoni kosɛbɛ. A bɛ ɲɛnafin bɔ an na. Ok. Bon, nye confrère dɔ ka kuma mɛn problème des ambassades ninnu vraiment ça crée beaucoup de problèmes à un niveau là non. Ok, d'accord. Parce que a bɛ komi malien b'a yɛrɛ bonya jamanadenw ma alors que i bɛ jamanadenw de i sigikun ye jamanadenw de ye quoi. Daba kuma dɔw la i ka coup de fil i bɛ numéro bɛ bila ambassades ni consulaw la i bɛ weleli kɛ n'i ka document dɔ bɛ yen pour que i ka numéro in ka se ka ta k'i jaabi dɔrɔn k'a f'i ye i kan ka fɛn minnu fourni mɔgɔ tɛ yen mun bɛ téléphone raccrocher ka kuma i fɛ. C'est tout à fait des problèmes, hein? Absolument. Ça, vraiment, ça, c'est un problème. Oui. Il va en fait, Jamana Mouna. Il va américain maire ou bien américain vice-président et à la Jamana de Abe Yala de Kafo. Il y a un problème, moun de moun baoula. A veut faire un baraque tout du moun bao satisfait. Mais un Jamana de moun me blagana Jamana kofia. Kawa na kawa Jamana de moun deme. Ou marobe deme na. Problème minnu kan ka solution ɲini la u bɛ na yɛrɛ baya u b'u yɛrɛ saya jamanadenw ma ne t'a dɔn jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na o. Sinon degun b'an bolo yan nɔ dɛ. Degunba de b'an ka ambassade niveau la yan nɔ. Ok. Et puis mun ye problème ko in fana ye maliyɛnw ka problème lase ɲɔgɔn ma yɔrɔ maliyɛn kɔni sigi ni minnu bɛnna la dɔrɔn i n'olu b'aw ka diɲɛlatigɛ kɛ sinon tunga fɛ maliyɛn ka problème lase an maliyɛn ɲɔgɔn ma yan kɔni o kɔni o bɛ komi nu ni da de. Ah, aux États-Unis aussi? Pur daba, pur. Ah oui, d'accord, ok. Malien ɲɔgɔn na déporté yan nɔ ka taa Mali la malien b'u malien ɲɔgɔn ka baara tiɲɛ yan nɔ a ka ca Ala ka sababu ɲuman kan ye Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ɲani Ala fɛ sinon a ma nɔgɔn. Tout à fait. Merci bien madame, merci bien. Aw cɛ aw ka baara la Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Ami k'an bɛ malien bɛ fɔ Caroline du Nord, merci bien. Ala ka Mali sumaya kosɛbɛ. Ami ya Rabbi Allahu ami. Merci bien. Allez. 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 20 24 98 98. Bien sûr, ni numéro fɔfɔ n'i y'a gosi i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maliyɛnw ka ɲɔgɔn janfa i k'a dɔn diɲɛ jamana wɛrɛ la dama tɛmɛna i k'a dɔn fo ka taa fa a to ten fo dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ fo dɔw kɔni ka hadamadenya bɛ ɲini ka tiɲɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la Mamutu. Anoula, allô? Salam alaikum daba. Alaikum salam wa rahmatullah. Mamadou. Malabo, d'accord, Guinée équatoriale. Ngo Mamadou Tirera do. Tirera, ok. Oui, d'accord. Gabon. Oui, allez-y Tirera, en globila. Voilà, ne ko ye kuma daminɛ ngo
I ye san 10 kɛ baara la Libanais dɔ bolo. San 10 Libanais bolo baara la. I y'a fɔ. A ye n bila ka bɔ baara la min kɛ n ka droit kun kan ka bɛn 9,800,000 francs. 800,000 de francs. Awɔ. 9,800,000 de francs. I y'a faamu nɔ? N tulo b'a la. Ne yɛrɛ b'a dɔn Libanais kɛ ni seba ye fanga b'a la cɛ multimilliardaire. A lakodɔnnen don Gabon. Il est le 3e Libanais du Gabon. Ne y'a ye ni n ko n bɛ n kɔgɔ da kɔgɔ la au niveau de tribunal n tɛna se a la. Je suis parti mais n taara n plaigner ambassade la. En 2015 a donné comme ambassade ka secrétaire général de reçoit. Bɔra ni babu ɲɛ k'a fɔ a ye a ko n ma ko yalima contrat bɛ ni Libanais kɛ cɛ wa. N ko contrat b'a ni ɲɔgɔn cɛ hali ni contrat t'an ni ɲɔgɔn cɛ Gabon loi de Gabon va me permettre d'avoir mon droit. De un deuxièmement n ko Gabon carte de séjour bɛ n kunna. Awɔ. I y'a faamu nɔ. Secrétaire général de ambassadeur yɛrɛ ko ne ma ko non ko nin affaire bɛ cogo min na n k'a lajɛ n ka taa quartier kɔnɔ. Ka cɛkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan. Ka taa Libanais kɛ fɛ ka taa deli n'a sɔnna ka min di yan nɔ o don ko parce que ko nin affaire ni ko ça c'est très lourd. Pour eux quoi. C'est très lourd pour eux. Parce que affaire bɛ ni min cɛ waritigi don. Il a beaucoup des avocats. Bon n'a fɔra k'olu bɛ ne dɛmɛ nin ko qualité la vraiment a protocole ka ca. Olu bɛ se ka chemin kelen min don ne kɔrɔ dɔrɔn n ka fɛɛrɛ kɛ ka taa cɛkɔrɔbaw misiri la quoi cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw wele. An ka taa Libanais kɛ fɛ yen nɔ an ka taa a deli. Ni min sɔrɔla bolo k'a di yan nɔ est ce que normalement. K'a sɔrɔ a ma kɛlɛ kɛ a ma wuli ka jɔ kɛ a ma kɛ. Non a ma. 9,800,000 de francs hali sini a bɛ ka taga. N ye n ka cɛkɔrɔba wele k'a ɲɛfɔ a ye cɛkɔrɔba ko ma ko ko n den ko n'i y'a dɔn k'a fɔ solution wɛrɛ t'a la ko diya ko i k'a to Ala ma. C'est pas on appelle ça comment? K'a fɔ n bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka histoire lakale o tɛ dɛ. E yɛrɛ ka histoire de ye. Ne yɛrɛ ka histoire personnelle de ne yɛrɛ ka histoire personnelle. Parce que ambassade mɔgɔw y'a yira n na de un de fɔ a ka sɔrɔ moyen bɛ ne ye de min bɛ se ka n permettre ka avocat ta. N ko mais c'est vrai moyen tɛ ne bolo ka on appelle ça comment ka avocat ta. Awɔ. Mais s'il peut m'aider. D'avoir un avocat. Absolument. Ni ye n ka wari sɔrɔ. Avocat kɛ ta ye min ye o bɛ d'a ma. U ko ma ko n den ko kana nin protocole caya ko an ye min f'i ye dɔrɔn o de y'a solution ye i bɛ taa cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa Libanais kɛ fɛ ka taa deli n'a ye min sɔrɔ ka d'i ma i b'i wasa don o la. Alors a ko labanna cogo di? Mais a ko labanna cogo di moyen tɛ ne ye ambassade ma don n jigi kɔrɔ n ye cɛkɔrɔba fana wele k'a ɲɛfɔ a ye so cɛkɔrɔba ko ma ko non vraiment n'a ko bɛ taa n k'a lajɛ n ka diɲɛ quoi jusqu'à présent i ka wari ma sɔrɔ. Jusqu'à présent 9,800,000 a taara ji la jusqu'à présent. Ala k'a don ni ko cɛ. Ne kɔni vraiment sisan kɛ démarcheur ninnu t'a la petit problème ye quoi. Tout à fait. Mali ambassadeur n'u ka worosɔngɔ tɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la u sen tɛ don a la u da t'a la. Merci bien a faamuyara merci bien. Ils ne sont pas là pour les Maliens ils sont là pour leur business. Très bien alors ni Ala sɔnna. Ne kɔni tɛ jamana wɛrɛ dɔn dɛ mais Gabon ta kɔni. Ni problème donna ni Gabon yɛrɛ tɛ jamana nin kɔnɔ nɔ. F'a ka sɔrɔ kɔ ka girin ne sinon Mali ambassade da t'a la dɛ. Merci bien ni Ala sɔnna kunnafoni lasera. Ok c'est ça. Merci bien. 00200 merci bien 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 Diakafo. Alors i ka dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru la Mamutu. Allo salam alaikum. Allo. Oui allo Dawa. Oui an bɛ Ala tanu ça va tu vas bien? Sama kɔrɔba tɛ. Nba. Cheikh Wage Congo Point Noir. Wage Point Noir an tulo b'i la Cheikh Umar. Ça va très bien. Nba bisimila. N kɔrɔkɛ ye kuma min fɔ Gabon k'ale tun bɛ baara kɛ Libanais kɛ bolo. Awɔ Terera. Ale yɛrɛ bɛ ni ale yɛrɛ ka jaraya cogoya ka taaraya kɛ ten. Maa bɛ baara kɛ san 10 ni kɔ hali dɔrɔmɛ kelen i tɛ se k'o sara minɛ k'o bila i bolo. Ayi a ka droit de droit mun tora. Ayi a ma fɔ a ka droit dɛ a ka droit. A ka droit mais droit n'i ye baara kɛ i nana déjà i b'i ka to encaisser.
ayi droit dɔw bɛ yen olu bɛ sara ni baara tiɲɛna dɔ la c'est-à-dire que ni bi k'a f'i ye cogo min i y'a faamu wa a ko a bɛ baara kɛ sara de don droit jumɛn bɛ se ka jɔ sara ko a kan bɛ sara de ma droit tɛ ni i bi baara la sariyaw de b'a la sariyaw bɛ yen ni i ka baara tiɲɛna walima ni baarakɛ kuntigi y'i gɛn k'a sɔrɔ hakɛw ma hakɛ dɔw bɛ yen a kan k'o sara i ye i b'a sɔrɔ o de don alors Madiba président du Conseil supérieur de la diaspora Madiba i k'a dɔn oui allô Madiba bonjour k'u bɛ sigi kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɛ kunnafoni dila fɛn minnu ni fɛn minnu kan k'a fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ janko malidenw kan sigiyɔrɔ la lasigidenw fɛ donc a bɛ i n'a fɔ kuma bɛ ka k'u kan bi u ka sigi sen fɛ Madiba a bɛ nɛgɛw la Madiba bonjour Mohamed Cherif Aïdara allô Madiba bonjour ah sûrement il y a un problème alors donc a ka weleli kɛ a ka segin ka weleli kɛ voilà alors an bɛ nɛgɛjuru ta 00223 20 24 76 29 allo oui salam alaikum ah portable tɛ ka sɔn fixe fana ayiwa an bɛ munumunu salo kɛ tuguni Mamtou bisimila allo oui bonjour an tile oui allo ça va awa ani tile daba somɔgɔ bɛ di nba baasi foyi t'an na ayiwa bisimila jɔn don Musa Kone do Congo Brazzaville Musa Kone Congo Brazza an tulo b'i la Musa daba ne kɔni ka hakilinata ye min ye maliyɛnw ka janfa ni nin ko ninnu na iyo daba maliyɛn de man ɲi tugun daba an bɛ Congo yan i k'i jigi da Congolais kan kɔ k'i jigi da maliyɛn kan walahi subhanallah n'i y'i yɛrɛ maliyɛn ɲɔgɔn i bɛ siran nin a ma daminɛ Congo yan depuis an fɛ yen juguya min b'an na daba bi bi na an bɛ yɔrɔ min na an ye denmisɛnnin ye mais bi bi na mɛ kale ala la maliyɛn ka jugu ni farafinden bɛɛ ye o kɛra mais ɲuman kelen kelenw b'u la mɛ kale ala la dɔ bɛ yan bi ko Jata ani Kulubali a mana kɛ cogo cogo ɲuman tɛ se ka ban sinon daba maliyɛn ka jugu dɛ maliyɛn ka jugu ko kɛra ne la maliyɛnw fɛ daba ni ko n b'a f'i ye n bɛ kasi de a fɔ aya daba an ka to tan ayiwa baasi n y'a mɛn an ka to tan mais min f'i ye an ka sabali dɔrɔn an k'an bolo na dusu ka sinon daba maliyɛn man ɲi maliyɛn ka jugu merci bien ala kana ni yɛlɛma ye ka hakili ɲuman di ayiwa maliyɛn bɛɛ ma alors an balimaw an y'a fɔ a ɲɛna cogo min hakaja o don maliyɛnw i k'a dɔn an yɛrɛ ka dama ka jugu ɲɔgɔn ma tunga na kosɛbɛ o kɛra kojuguba ye i k'a dɔn a kɛra sababu ye min ye gɛlɛya ani tiɲɛni ye k'o don maa caman kun fo ka taa dɔw bala yɔrɔ wɛrɛ Madiba c'est un président i k'a dɔn an y'a sɔrɔ Madiba bonjour. Bonjour Tourankɛ. Alors Madiba i k'a dɔn vous êtes en direct sur la radio Jekafo. Merci beaucoup. Premièrement on vous félicite an b'i fo k'i tanu Mali gouvernement ye bonya min ta ka k'i di ma chevalier de l'ordre national du Mali ka baara kama. Merci beaucoup Daba. Chevalier de l'ordre national à Kankadi Edema Daba. Il est déjà chevalier. Déjà moi j'ai chevalier de l'ordre national du Mali. Toi c'est chevalier de l'ordre de mérite Daba. Oui, j'ai droit. Merci bien Madiba. Eli Abdou ni Sababou de don. Donc les médailles vous seront remises officiellement. Merci bien président, merci. Alors en ce qui j'ai écouté, je viens de CITB. Avoir donc à propos table ronde pour la validation de TDR pour les ANR, Assises de refondation du Mali. Et en y 5 points de 3-4 là. Ambassade ko fana bala. O mogo ya donc à propos ambassadeur barati malien mun bisikilan ka jamana kono aka bara dron ye. Mi kan ki jo o bara la o de concilier. Le consul a des prérogatives. Sécurité physique des ressortissants et des biens. Au début, qu'on a la convention de Vienne, elle est différente de la convention de Genève. Donc, au Kanko Famou. Donc, à y féminine. Il y a ni mot à Kabo Bamako Kata Libreville, ça qui est consul général. Pour d'autres, bi soro, malgré ministre Lembe, Brazzaville, ou au Gabon ou New York. À Kataka qui est concilié. Pour des raisons maintenant de sécurité, parce qu'en général, ou bien ceux qui sont chargés de renseignement, Jamana Konona ou Boudou de la Katako général là. Alors, nous quoi ou nous Bekera, pour qu'un conseiller consulaire d'État, Jamana Ninkono. Donc il faut qu'un Malien résident au Gabon soit pris comme un conseiller consulaire.
Donc, comme ça, à bas, pour nous donner, avec nous karama, aussi général, pour l'union Makaparake, ni appui au niveau du gouvernement même, et ambassadeur pour Abibele Kakabulu Dakona. Tout à fait. Donc voilà comment ça va se passer. Maintenant, en ce qui concerne le TDR, quand on m'a validé, il y a l'organe unique de gestion. Au de Kuma Bitena, en Bernard avec mon reconnaissance. Mais mon compte au Kono, en bas, mon clic avec Malien état de l'extérieur. Avec l'élection de Konana, où il y a un boulot, ni au conseil, ni mon au conseil, ni 16e Konana. En bébé, c'est quand nous serons candidature critère de la 5 ans. Quand tu es soigné. Mais en tant que tu comprends que tu demandes qu'on ait un doyeur masoral. Femi carte Nina et carte électeur quoi. Et gouvernement son a déjà carte Nina ni changer qu'à carte biométrique consulaire et électeur. Ah ben d'accord. Ça serait pour 10 ans. Donc en mode là et aussi Femi gouvernement. Gouvernement nan koni bena akake Muganduri serait du sera au cola parce que ça fait maintenant Muganduri tegi amana ke Muganduri tegi amana ke Mugobita bayo en tout cas pour Mugoduru de Castro mibike ministère munu bi budget oral. Très bien, président. OK. Et l'assemblée fana a haké manaka ya chugo pour ayer 10% de soral. Très bien. La loi électorale également, les manières établies à l'extérieur sera dirigée en circonscription électorale. Super. Donc, d'accord. Président, comme Wati Dafara, ambitieusement, Ika Anga Anda Douala Ka Fese, parce que Abikomi, Ikumi Kele la, Abela Gilebini Kanye. Inch'Allah, Bibi Sabati. Merci bien, président Madiba. Il va faut Koulibaly Kenya. Ah, oh, Saraka Yabla. Ni Koulibaly Kenya, Aradougou, ou au Grand Gecko, Ali, Importeron. Baro, Saraka Yabla. Aïe, il va Aruna donc, Ani Willetsan. Merci bien, Madiba Haïdra, merci, président du CEDEM. Allez, merci bien, au revoir. Alors, Abdou Wati Dafara, Bita Konamba Bla. Abdou Ambaye Foulni Tonike, Mama et téléphone chi, Kafuli, Ani Tonike, Kanyeshi, Ikardon, Kaminu Kungo, Angunye, Kunasunga, Tabale Gushi, Jamana Demenina, Ikardon, Machamani Warchama, Machamanya Willy, Kafo Haklina Kai, Ubina, Uka Demene from Blackana, Ani Rajusu, Yamaso Barakapma, Ikada Kupsika Bunya Tugumi, Ka Garanti Kosobe, and Ka Walangata Beka Doswala, Ani Rajusu, Yamaso Barakapma, Ikadu Baraka Hakina Kuradi, Hakila Kuramimbe Kado akabarika ka shinji ka walangata ikado adabole do sorasi minunga maulude ka seka dwala ne ala sona ikado rasu nyama so mana hakina minuta ko fo ikado aminu lati lameboma nga halibi ikado deme ko ne bi shuru tugomi deme bi shuruti ikado mamtu ba soro ne ba soro journaliste se du ba soro ikado aradu waraw ikado uluku uka keshu shi ukarola me katase chakeda waraw mo beki ka keshu shi karola ikado ko na kuruba chakeda una nono bo nyama so kana maraka dabal kura tige dabal kura mi ke sababu ya ko ka barka ka shinji ka garanti ba do ala ni ala sona ka do wati na tawla no fana fo ka nyeshi la meboma ami befo ku walmando kala mel ko nyumana ikado bita fana amba bla ya minye boje bate alekuma ni boda che mabu kamara bulu bi ngala je muka ka la Cheikh Abdou Touré daba tunkara sini ni ala sona ami nyon tro kuna fana gafe kana ka bo inshallah ami nyon so bona nga fana kana ka bo mana nga kana ka sini shufla fana inshallah wa salam.